Samba fla ani mugan ani nani o kɛra fanga tɛmɛ ye Sogɛl Kokala Mayiga n'ale tun y'an ka premier ministre kɔrɔ ye ale ni général de division Ablaye Mayiga cɛ fala ye. Bamananw ko sɛgɛnnafiɲɛbɔ bɛ kɔmɔsuruku k'a ja fala ye. An bɛ taa kɔfɛ dɔɔni. Sogɛl fala ye maa min don bila kɔnɔtin dole ye. Politiki ŋanaw a wanew a dɔnba ŋanaw a b'olu fɛ an ka jamana kɔnɔ fala ye hali n'a ko man di maa min ye. I jugu maa kɛ sonsan ye cogo cogo a tulofura in fila o kɔni o lajɛ o ka jan kosɛbɛ. Sogɛl maa min don a t'a minɛ k'a bila fala ye. N bɛ Sogɛl dɔn don min o kɛra san 1997 a bɛ so dɔ kɔnɔ Sotelma na hippodrome fɛ fala ye. Tɔli bɛɛ lajɛlen warakalen don ka bɔ a la nka Sogɛl sigilen don ko yen y'a ka bureau ye. N taara n y'a sɔrɔ yen o y'a sɔrɔ labɛn bɛ ka kɛ ko an bɛna taa kalata la min ye Alifa ka ko olu ɲɔngiritɔ don fala ye. A ko ma ko ale ka taabolo ye fɛn fila ye fala ye politiki la. I b'i cɛsiri walima u b'i minɛ k'i bila kaso la walima i b'i sa. Maître Muntaka Tall. Muntaka fɔlɔ parce que ale ka tɔn kalikan kan an ka sɔn an ka bɛn an ka ɲɔgɔn minɛ an ka jamana ka diya. O ye Maître Muntaka Tall ka tɔn kalikan ye n'o ye Sinidu Faso yiriwa tɔn ye. Fala ye Sogɛl y'i nigisi nagasago ye kabi maa t'a jate a nana kun bɔ don la dɛ. A kun bɔ don u y'a ɲini parce que o y'a sɔrɔ an kɔrɔkɛba Sumaworo Bube Mayiga Ala ka hinɛ la ale bɛ SC la fala ye. Waati on zɔn nu mɛmɛ anw yɛrɛ tile 11 k'a bolo. Sumaworo ma nɔgɔn dɛ. Sumaworo Ala k'a da yɔrɔ sumaya. Fala ye o Sogɛl min filɛ nin ye a ko de ko Musa Tarawele nka a ye min fɔ n ye ale kun ye nin bɛɛ kɛ depuis Ala k'a da ani Musa ma deli ka jɔ u ɲɛ ka kɛ naani ye. A ye nin kɛlɛ in bɛɛ kɛ ka nin ko bɛɛ kɛ Musa Tarawele ko la ka IDPM ko wuli k'i jɔ. Tiɲɛ don min ye IDPM tɔn denmisɛnninw ka tɔn min tun bɛ yen an'u ka tɔn bolofara minnu tun bɛ yen a kun b'olu kɔnɔna na nka Sogɛl tun bɛ mɔgɔw fɛ fala ye IDPM kɔnɔna na minnu ko k'an ka taa bɛɛya la an ka taa démocratie la. O Sogɛl min filɛ nin ye fala ye ale de fana taara sa ka se ka wuli ka jɔ kɛ jɛkulu fɔlɔ min n'o sigira n'a sera ka don o kɔnɔ ko parti politigiw sɔnna a ma a fɔra o ma ko Espoir 2002. Fala Espoir 2002 i b'a dɔn ko maa min ni maa min b'a kɔnɔ wa nka yanni Espoir 2002 fana cɛ a donna COPO de kɔnɔ. COPO collectif des partis politiques de l'opposition. O ɲɛmaa tun ye maa min ye i b'o dɔn Ala ma hinɛ an ka cɛkɔrɔba la Alimami Sila ale de tun y'o ɲɛmaa ye. Sogɛl a donna o kɔnɔ u ye baara kɛ o la u ye Ngwara da Ngaki ko maa si kana sɔn ka taa Alifa nɔfɛ kalata la ko n'a kelen taara ko kalata ko ɲugun bɛ kɛ a la u y'u kali ka siɲɛ kɛ fala ye. Nka an ka maa caman y'i cun ka b'u kɔ dɛ bɛɛ n'i cun fɛrɛ don. Maribaturu kɔni ta fɔra nka maa caman tilala ka bɔ dɛ. Tiɲɛ na tɔw ma sɔn ka taa kɛ cɛbɔ ye ka taa Alifa nɔfɛ mɛ Maribaturu kelen de taara nka Maribaturu kɔfɛ ko b'o yobo yabara dɛ. Maître Cheikh Umar Konare min filɛ nin ye ale tun b'a fɔ Sagali place de ma ko COPO mɔgɔw ka misiri. Ko misiri de wa i ka yɛlɛ Kuluba ka taa ɔrɔyɔn dun. Sogɛl Cheikh Umar de tun b'o sɛbɛn. Ko misiri seli ni gabakuru kɛru ni gazi ni fɛnw ko mɔgɔ bɛ to la ko ka Kuluba dumanba to yen ko sɛw ni fɛn dumanw bɛ dun yen ko la ko mɔgɔw bɔra COPO mɔgɔw nɔfɛ fala ye. Kabini COPO bɛ yen Mamɛd Lamini Tarawele Ala ma hinɛ an ka cɛkɔrɔba Musa Bala Kulubaliw ka taa se Alimami Silaw ma min ye Umar Mariko a tɔgɔ ye di Muntaka Tall i bɛ fɛn fɛn dɔn ko Seydou Badian olu bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn kɔni kun taara sa n'u kun tɛ fɛ ka taa kalata la u bɛɛ farala ɲɔgɔn kan fala ye ka taa Sogɛl kɛra premier ministre ye fala ye. Asimi ka kalika siɲɛ kɛra min ye juin kalo tile 7 Sogɛl ka décret o bɔra.
Falaye kabini Shogel nana o la sa ne ye Shogel kura ye bamananw ko ten maa si fandan jogo t'i jogo ye i fɛntigi jogo o de y'i jogo ye Falaye maa min bɛ se ka maaw fara ɲɔgɔn kan ka maaw lamɛn o de ni maaw nana fɔli daminɛ ɲɔgɔn kɔ k'a daminɛ fɔlɔ M5 RFP la o de tilala ka kɛ 2 ye M5 RFP Mali kura ni maître Muntaka Tall b'o la Mamadi Ali Bacili Cheikh Oumar Sissoco Modibo Sidibe Koniba Sidibe Madame Sike Atuso olu caman ba taara u yɛrɛ sɔrɔ o la k'o sigi k'u saba ka bɔ Shogel la pewu min ye Shogel a tɔ tora ani maa minnu ye EMK maaw min ye an ka cɛkɔrɔba Buwa Tarawele ka taa se Kader Mayiga ninnu ma a n'a tɔw bɛɛ lajɛlen minnu ka surun Shogel la Falaye olu de tora ɲɔgɔn bolo nka farafarali de nana kɛ ka Shogel fanga dɔgɔya kosɛbɛ fanga dɔgɔya in na Falaye Ala nana a ka latigɛ boli Shogel kan latigɛ bolila kan sɔrɔdasiw y'u jɔ u jɔyɔrɔ Shogel furakɛra kalo 4 fo ka taa ba ka tila ka na kɛ premier ministre a nɔ na tuguni Falaye nka Shogel nalen o la a y'a ye k'a fɔ maga kɛra fɛn dɔw la bɔ kɛra ko dɔw kalama fɛn dɔw bɛ yen olu t'u nɔw la tuguni maa min bilara ale nɔ na n'o ye Ablaye Mayiga ye o fana a kɛra o ma kalansira ye Falaye primature bɛ gérer cogo di baaraw bɛ kɛ cogo di ko bɛ sigi sen kan cogo di ale kɔni taara sa i n'a fɔ maa min taara degeli la yanni waati dɔ kuma cɛ Falaye bana kɛlen ka Shogel bi u ye ale kɛ intérimaire ye intérimaire waati la fana Falaye u y'a sɛbɛn ko don min a bɛ fanga segin ni fanga segira Shogel ma ka kɛ premier ministre ye ni Ala y'a kɛ n'u ni Shogel fɔra ɲɔgɔn kɔ maa min bɛna primature la o y'ale ye n t'a dɔn ni maaw hakili b'a la o kun sɛbɛnnen don ka bila a nana kɛ Shogel fanga mara hukumu kɔnɔna Falaye ko dɔw kɛra a la o ma diya ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka mɔgɔ dɔw taara minɛ f'a ka baarakɛyɔrɔ a y'a fɔ a ka mɔgɔw ye k'u ka sabali n'u ko k'u bɛ mɔgɔ dɔw nommé yɔrɔ dɔw la a fɔ ko premier ministre tɛ se ka nin kɛ daw nana yira a la k'a fɔ a ye a ka nin kɛ tan a kana taa nin sira in fɛ fo ka n'a kɛ Shogel yɛrɛ nana funu ka dimi ka pɛrɛn o la sa n t'a dɔn ni hakili b'a la novembre kalo tile 16 a bɛnna sibiridon dɔ ma a ye maaw wele ko kuma b'a fɛ CICB la Falaye kuma in kɛra mun ye ne tɛ foyi kalama fɛn tɛ sara ne na fɛn minnu bɛ kɛ n t'a kalama kalata dɔgɔdali décretw signɛli ko minnu bɛ kɛ jɔyɔrɔ min bɛ di mɔgɔw ma fɛn caman bɛ yen aw ɲɛna ne b'a kalama ne yɛrɛ Shogel t'a kalama bi n t'a kalama sini parti politigiw cayali fɛn caman bɛ yen Falaye Shogel y'o ta k'o ɲɛfɔ jamanadenw ye panparanpa kɛnɛjalan kan tiɲɛ don politiki taabolo dɔw la maaw b'o fɔ nka dɔw ko k'a kun kan ka walan sɛbɛn Shogel dun ko ne ma k'ale tɛ walan sɛbɛn dɛ ale bɛ gɛn de a ko ten dɛ ale mana taa yɔrɔ o yɔrɔ ale tɛ walan sɛbɛn dɛ ale bɛ gɛn de n'i ko k'ale ka walan ale tɛ walan sɛbɛn o de nana kɛ sa sɔrɔdasiw yɛrɛ kamana nana gansa Falaye premier ministre b'u bolo a bɛ bɔ kuma min ka d'a ye a b'o fɔ premier ministre b'u bolo a n'u ka kuntilennaw tɛ kelen ye premier ministre b'u bolo olu bɛ min fɔ a b'o kɔkari fɔ min ye kɛnɛbaw ye ni premier ministre ye kuma daminɛ a t'i ban bɛɛ ko a ma a ka sabali a ka dɔ bɔ kumaba la ni jama taara kɛnɛ kan kabi maaw b'a fɔ dugujukɔrɔ kuma na Falaye fo ka n'a don a yɛrɛ tulo la a yɛrɛ ko ayi ko nin de ka da ale ye ko n'i ye jama sigilen ye k'i ka ɲɛfɔli kɛ k'o ye kalansen de ye Falaye premier ministre ye a nana bɔ o la Falaye min ye ministre dɔw bɛ yen olu fusinen n'a kɔrɔ koyi olu ka furugufurugu ma dogo o dɔ taara kɛ fo conseil des ministres yɛrɛ kɛnɛ kan Falaye hali n'o y'a sɔrɔ a waati ji ma d'a sɛnɛ kan nka a ma bɛn premier ministre ma o tɛmɛnen kɔfɛ min ye premier ministre segincogo ka na bɔlen a ka bana na Falaye o fana ma diya sɔrɔdasi dɔw ye u m'a dogo u y'a fɔ a ye k'a kun kan k'a to a ka kɛnɛya ka ban pewu sabula a don a segelenna ka taa ɲɛfɔli kɛra o la Falaye ko a t'a don sɔgɔma de a ye choc dɔ de kɛ o de y'a to komi a kun bɛn kɛra a kan ka ban samara de y'a sen cɔri nka a sera ka taa Shogel ko k'ale kun kɛlen don sa Musa ni ta ye kɔmɔ ni kɔmɔ bɔra Musa ni k'i dogo fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ sigi ni gouvernement kan ka baara kɛ n'o ye a sɔrɔdasi ko o ye tiɲɛ ye o tɛ fɔ dagali bɛɛ ye nka min ye kumaw bɛ kumaw la i n'a fɔ kalata ko dɔgɔ bɔlen a dɔgɔ kɔrɔ sɛbɛnw tali jamana tɔgɔ la jamana kuntilenna baarabaw kɛli kɛlɛbolow dali kalataw bɔlen a dɔgɔ kɔrɔ
kana se min ye maanifinw ka ko bɛɛ lajɛlen ma k'a nana kɛ gɔn kelen na bila ye ale fana ko sa ko f'a ka kuma o la sa novembre kalo tile 16 san 2021 Sogɛli bɔra a ka meeting ba in kɛ Fala ye meeting in kɛlen a kɛra ko to bina nugu la Bamakɔ ni Mali fan 14 tile 4 kɔnɔna na Fala ye k'a daminɛ o tile 16 in na novembre kalo tile 16 in na fo min ye novembre kalo tile 20 Fala ye don o don Mali fan dɔ bɛ bɔ ko ka premier ministre gɛn don o don jɛrɛ dɔ bɛ kɛ fan dɔ ko ka premier ministre gɛn k'a ye kuma min fɔ o ti bɛn télévision na jaw bɛ bɔ min ye kuma lasew bɛ kɛ maaw bɛ fara ɲɔgɔn kanw kɛ a ma ɲɛ min kɔ Aluseni Jawara ni ale ye jamanakuntigi ka secrétaire général jɔyɔrɔ b'ale bolo an y'ale télévision so la nɛgɛ kanɲɛ 20 waati ko min ye premier ministre ye k'a nɔrɔ bilara Fala ye o kɔfɛ o don kelen Sogɛli bɔra don min o don kelen a fɔra ko Ablaye kɛra premier ministre ye a bɛɛ tugura ɲɔgɔn kɔ donc mai kalo k'a daminɛ sa juin kalo tile 7 san 2021 ka na bila min ye juin kalo novembre kalo tile 20 Sogɛli y'o de kɛ premier ministre la Fala ye san 3 ani kɔ min ye baara minnu n'a sera ka olu kɛ olu bɛ yen a sera ka cɛsiri minnu kɛ olu bɛ yen diɲɛ seleke 4 tɔgɔ la AES ko ta nasira fɛ wulikajɔ ni cɛsiriw premier ministre yɛrɛ ka baara kan ka kɛ cogo min na ka jamanaw kolosoni ni baara minnu kɛ mun ɲɛna a bolo olu bɛ yen mun ma ɲɛ a bolo olu bɛ yen jamanakuntigi kɔni ko sa ko u ka baara ɲɔgɔn ko k'a da yen Ablaye Mayiga de taara ka na Fala ye Ablaye Mayiga ale tun bɛ baara kɛ diɲɛ seleke 4 tɔnbaw de la Fala ye CEDEAO Nations Unies kɛlɛbanfɛrɛw a ka baara bɛ bolikow de kan kosɛbɛ docteur do Fala ye doctorat 2 bɛ a bolo ale de taara sa ka kɛ fanga ɲɛmaa ye min ye Ablaye Mayiga ye a nali primature la Fala ye ka na se bi ma ni maa min ko fɛn ma kɛ i ma tiɲɛ fɔ n'i ko k'i ma wasa o ye tiɲɛ ye nka dɔ kɛra Ablaye y'i ka baara sinsin mun ka Fala ye jamanakuntigi ka kuntilenna ko fo an ka taa bɔlɔlɔ siraw fɛ ka bayɛlɛmali kow sigi sen kan o dun tɛ taa wuli ka jɔ kɔ su ani tile ka lakɔlɔsili kɛ a garisigɛ ma diya min na Fala ye balakatun caman yera degun caman yera bingaliw caman yera wa an filɛ gɛlɛya kelen kɔnɔ nin ye o ye tajiko ye nka Ala y'a garisigɛ diya min na o ye k'a fɔ waati o waati wulikajɔ bɛ se ka kɛ fɛɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ min ye jamanadenw ye k'olu hakili sigi bi bi in na Fala ye min ye premier ministre jɔyɔrɔ min b'a bolo a taara n'a ka sɛbɛnw ye hali kunnasini ko a ye ɲɛfɔli k'a la baara mun sera ka kɛ ani baara mun ma se ka kɛ Fala y'an bɛ min fɔ premier ministre ye ka dɔ fara cɛsiri kan hali bi dɛ ni a wasara nin baara in na a ka dɔ fara a wasa a ka dɔ fara a ka tuguni min tɛ nin ye a ka wuli k'i jɔ a k'i cɛsiri a ka maaw ɲini Fala ye minnu bɛ se ka ministeriya baara kɛ ka ɲɛ taabolo dɔw la n m'a fɔ a bɛɛ dɛ taabolo dɔw ministriw bɛ yen bi a k'a lajɛ k'olu falen san kelen kɔfɛ n'i ye micro di maaw ma bi Fala ye u b'a fɔ ko sɔrɔdasiw de ye baara kɛ wa min ye kabi transition nana o kuma kelen de bɛ bɛɛ da fo fɛn wɛrɛ de ka sɔrɔ ka fara sɔrɔdasiw ka baara kan Fala ye o ye mun ye jamanadenw ka lafiya u bɛ taa kɛnɛya min ɲini u ka lafiyaw la u bɛ ji sanuman min ɲini u ka lafiyaw la u bɛ taa kiiriso min na u ka lafiyaw la u bɛ taa dɔgɔtɔrɔso min na u ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ la maaw kɔni k'a dɔn k'a fɔ kabini jamana ɲɛmaaw nana falen minnu bɛ ka kɛ nin ye a dɔw bɛ ka kɔ bɛ ka wolo hɛrɛ la Fala ye a ka garisigɛ ja fana kɛra mun ye a nana bɛn ni sanu ni dugujukɔrɔfɛnw kɔni yakubali an ka jamana kɔnɔ o bɛ ka sɔrɔ basigi a ka lafiya kɛra mun ye o ye k'a fɔ min ye baarakɛlaw ka tɔnw ye ani n'olu ye bɛnkanw caman sɔrɔ bɛnkan minnu b'a to min ye syndicat ba ninnu ye n'o ye INTM ye CSTM ka taa se CDTM n'a tɔw ma Fala ye olu ka grève an tɛ olu mɛn a ka lafiya ye mun ye sɔrɔdasiw bɛɛ lajɛlen bɛnnen don u bɛ kulu kelen kɔnɔ olu bɛ baara kɛ ka se ka basigi kɛ a ka lafiya ye mun ye sariyatigiw sɔnna ka bɛnkanw sigi sen kan min ye sariya taabolo kɔrɔ ye ka se ka o baaraw kɛ nka Fala ye jamanadenw sigilen don ka min kɔnɔ o y'u ka lafiya n'u ka dunkafa sabatili ye a ka wuli k'i ɲɛsin o ma a ka dɔ fara o baara kan san kelen tɛmɛnen aw yɛrɛ bɛ min fɔ nanzarakan na ko peut mieux faire a bɛ se k'a kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ nin ka Fala ye a ka wuli k'a kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ nin kan an mago b'o de la anw t'a fɔ a ma baara kɛ dɛ anw ko de a bɛ se k'a kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ nin ka Fala ye hakilima bɛ kulu kun jamana dɔ fɔ a ye nin y'an dayɔrɔ ye sɔgɔmada in na Sogɛli taali
ani Ablaye nali o ko hukumu kɔnɔna na. Fala ye wolomasiri tabaw baara belebeleba u y'o kɛ Sikaso n'a marabugu bɛɛ lajɛlen na nin waati in na min ye taji min bɔra Nizɛrikaw fɛ yen u ni AES sɔrɔdasiw o citerne 80 u y'olu sɛnsɛn k'u kunda Bamako kan min ye kɛlɛbolo ɲɛmaa minnu bɛ yen u taara ka taa hɛrɛmakɔnɔkaw fɛ yen an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen cɛ 800 ɲɔgɔnna Fala ye olu bɛ baara min na bi ka taa olu hakili latigɛ k'a f'u ye baara min bɛ sen na munumunu salo in a ma ban baara tɔ ka kɛ fo ka taa dugudenw hakili sigi min ye dɔgɔw ka se ka jɔ baaraw ka se ka kɛ. Fala ye Ala ni wolomasiri taba ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri sababuya la kunungo luluninkaw sera k'u ka dɔgɔjɔ kɛ koyi u ye dɔgɔjɔ in Fala ye burusukɔnɔmaa ye ne yɛrɛ burusukɔnɔmaa ye Bamakokaw t'a dɔn dɔgɔ ye min ye dɔgɔkun kelen de don an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin bɛna n'a ka kwa ye nin bɛna n'a ka saga ye nin bɛna n'a ka ba ye an b'a falen falen ɲɔgɔn na an bɛ ɲɔgɔn ye an bɛ dɔgɔkun n'anw san an bɛ taa n'a ye anw tɛ komi Bamako don o don an bɛ taa sugu la ɔnzɔn burus baara ka ca anw bolo Bamakokaw de bɛ taa na san don o don anw fɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen don o de ye dɔgɔ ye o dɔgɔdonya minnu filɛ nin ye Fala ye nafaba min b'o la fana o ye minɛn minnu bɛ yen n'olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yen u bɛ kɛ sannikɛlaw fɛ feeremisɛnnikɛla ninnu fɛ sugu kɔnɔna na ni kinw kɔnɔnaw la olu fana bɛ n'u ka stɔkiw ta ka taa ni o ye donc dɔgɔ nafa de ye nin ye min ye luluninkaw ye u bɛ ka Ala fo ka Ala barikada min ye Jabaru masa dɔgɔkun tɛmɛnen latigɛ bolilu ka Fala ye nin waati in na o y'a sɔrɔ u ka butigiw bɛ ka jeni Bamajɔlɛ bɛ k'u kɛ mais bi Ala barika la basigi ni lafiya nana u sera k'u ka dɔgɔ jɔ min ye luluninkaw ye ko ka fanga ɲɛmaaw k'u fo o baara la. Fala ye tajiko ta nasira fɛ a bɛ n'a fɔ taji dɔw tun bɛ ka jigin sɔrɔ tuguni min ye direction min bɛ yen n'o ye direction générale du commerce de la concurrence ye ani consommation ko k'a da bɛɛ tulo kan sa k'olu tun ye citerne dɔ minɛ cité du Niger la novembre kalo tile 12 tɛmɛnen Fala ye min ye citerne ncinin ye ni taji tun b'a kɔnɔ k'a ŋanamujira ka taa yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ la feereli man ka kɛ yɔrɔ min taji tun bɛ ka feere mɔgɔw ma 8,000 min ye butɔn min bɛ yen ni o ye litiri 20 butɔn ye maa min ye waleya in kɛ ko yan ka cɛ Fala ye sofɛrikɛ ani maa min yɛrɛ bɛ yen n'o ye taji d'u ma k'u bɛɛ lajɛlen minɛna kunungo ka taa u bila min ye kasobonba la han komini 3nan tribunali ko ale de ye baara in kɛ wa min ye DNCC maaw ye ko ka kɛ ni waleya in tɔ bɛ sen na cogo min taji di bɛ sen na maaw k'a bila u kun na ko olu bɛ sɛgɛsɛgɛli la fan 14 bɛɛ fɛ ni maa kɔni minɛna waleya la sa Fala ye sariya sɔsɔ la i kɛra pɔmpisi ye o i kɛra ziranye ye o i kɛra sannikɛla ye o i kɛra fɛn fɛn ni minɛna ŋanamu ni kurutu fɛn o fɛn na Fala ye sariyatigiw bɛ taa n'i y'u fɛ yen yaasa ko in a ka se ka ban ten Segu kunungo min ye taji kun 2nan donna Segukaw fɛ yen nka Fala ye Fana Kɔnɔbugu Ndenbugu Masina Ɲɔnɔ Dogofire kɔlɔn yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka taa se Tɛnɛnkun ni Yuwaru ninnu ma Fala ye min ye Baɲangarakaw ni Motikaw ka taa se Kɔnakaw ma Fala ye u bɛɛ ko k'u mago bɛ taji la dɔwɛrɛ tɛ dɛ a ti kɛ essence la a ti kɛ lampan na a ti kɛ ka kuran minɛ balo minnu y'a sɛnɛ u ka se k'olu tigɛ k'olu bila yen yaasa kɔngɔ kana don u kan ko k'a fɔ ɲɛmaaw ye min ye Fanakaw ye olu kɔni ko don o don citerne de bɛ tɛmɛ olu dala Fala ye kelen tɛ ka jɔ yen olu kɔni bɛ bɔ dɔrɔn k'u jɔ k'a lajɛ ɲɛmaaw k'a lajɛ nka min y'an ka togodalamɔgɔ tɔw ye olu bɛɛ lajɛlen ko k'u ka sumanw de b'u bolo hali kunungo sɔrɔ Kulukoro kɔfɛ dugu dɔw ye n wele Fala ye olu fana ko k'olu b'o dakun kelen de la wa u ye min fana fɔ ka fara ka Fala ye n'o ka jugu n'a tɔ bɛɛ ye o ye budɔnko ye k'olu b'a kɛ mun kɔnɔ sisan sa olu b'u ta kɛ cogo di yɔrɔ anw kɔni ka du masinkolonba in ɲɔnɔ o kɔni datɔ o bɔtɔ a nɔ na anw da bɛ kɛ budɔn kɔnɔ Fala ye fura foyi t'a la tajitigiw yɛrɛ b'a kɛ budɔn kɔnɔ u b'a kɛ budɔn kɔnɔ k'a di mɔgɔw ma n'o a tɛ se ka ɲɛ Fala ye sofɛriw yan'an ka don u ka kuma kɔnɔna na u ko k'a fɔ ɲɛmaaw ye k'olu na o na ni taji ye Fala ye ko paturukɛlaw b'u ka taji budɔnw minɛ u la dɛ wa ko ni taji budɔn in minɛn'i la n'i ma farati budɔn kelen kunkɔrɔ k'a fɔ k'i ka 40,000 sara komisariyaw la dɛ donc ko k'a fɔ ɲɛmaaw ye u ka fɛɛrɛ tigɛ olu minnu ye sofɛriw ye olu de bɛ taa taji tayɔrɔ la taji min bɛ di u yɛrɛ ma n'olu nana olu tɛ se ka taa taji ta ka na tuguni ka tila ka n'u jɔ aran fana kɔnɔna tuguni
u garisɛgɛ min ye n'u b'u ka budɔw kɔnɔ u k'a fɔ polisi minnu bɛ patrouille kɛ u ka hin'u la ala na a kira kama u ka taa n'a ye u k'a to ka taa n'u ta ye u ka so i ka chauffeur papier o b'i bolo i ka carte i ka permis b'i bolo i ka mobili sɛbɛn bɛɛ b'i bolo bɛɛ kɔfɛ u b'a minɛ ka taa n'a ye donc chauffeur ko k'u degunnenba de don ko ka nin fɔ ɲɛmaaw ye u ka se k'a faamuya fala ye n'an bɔr'o la halisa armée ale ka wulikajɔ Mali Burkina Niger n ye min f'i ɲɛna sisan a baara bɛ sen na wulikajɔ belebeleba u y'o kɛ Tabangɔrikaw fɛ yen EGS maaw sigiyɔrɔ n'u dagayɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'a filenkolon ci k'a dakolon ci min ye baara in ye a kɛra hukumu min kɔnɔna na o ye armée unifiée min sigilen don n'o ye sɔrɔdasi minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ Niger Mali Burkina olu de ka baara ye nin kɛ wa min ye yɔrɔ ninnu na fana fala ye k'u bɛ ka siraw bɛɛ lajɛlen fura yaasa taji min kan ka na ka bɔ Nizɛrikaw fɛ yen a ka se hɛrɛ ni baden na Gao dugu kɔnɔna na n'a laminiw bɛɛ lajɛlen na DDR n'o ye jɛkulu marifatigi minnu bɛ yen k'olu ka marifa bila pewu fala ye ka marifa bila ka bɔ marifa baara la n'a ka di ye n'i b'a fɛ ka don baara wɛrɛ la o ka ɲɛɲini i ye cɛsiriti ta nasira fɛ nin sen siɲɛ fɔlɔ min filɛ nin ye fala ye u mago bɛ kɛlɛkɛcɛ 2000 de la 2000 in u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ɲinansan kɔnɔna ta don baaraw daminɛna kunungo Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ko in jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don a ko kunna u ko ko dialogue intermalien o ye min ɲini olu fɛ o de ye nin ye olu ka nin baara in kɛ min ye général Kansayi ye ale ni Fane u fila bɛ général ye fala ye baara in bɛ olu de bolo ka kɛ ni décret mun tara jamana ɲɛmaaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya olu ka ministériso olu bɛ baara kɛ ministériso min hukumu kɔnɔna na fala ye o ye Wage ka ministériso ye général de corps d'armée Ismaël Wage o la sa jɛkulu marifatigi minnu bɛ Mali kɔnɔ maa minnu bɛ yen k'u ye marifa ta k'u ka dugu lakana n'i bɛ Segu i bɛ Moti i bɛ Tumutu i bɛ Gao i bɛ Kidali i bɛ Tawudeni fala ye k'a ɲini a bɛɛ fɛ sa i donso fara tɔ bɛɛ lajɛlen kan k'u ka nin yɔrɔ ninnu magɛ sabula maa ye maa 2000 ye fala ye o tali hukumu kɔnɔna na sa a yera k'a fɔ ko Menakakaw fɛ yen MSA maaw fala ye olu ma tɔ to ko la koyi cɛden musoman n'a cɛman a baara bɛɛ lajɛlen kɛli hukumu kɔnɔna na Menakakaw fɛ yen sabula Menaka bolofara talen don baara in na kalo tile 20 u bɔra n'u ka cɛdenw ye fala ye cɛden minnu bɛ u bolo yen ni marifa b'u bolo n'olu ye MSA maaw ye u ni armée kɛlɛ kɛ a bɛ san 2 bɔ u ni armée bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fala ye k'olu ko sa ko waati dɔ sera dɔw bɛ yen olu b'a fɛ ka marifa ci yɛrɛ bila pewu ka taa jagomisɛnw kɛ ka yiriwali baaraw kɛ dɔw bɛ yen olu b'a fɛ ka to marifa ci la dɔw yɛrɛ bɛ yen a ka di olu ye u ka se ka ɲɛ sɔrɔ jalako la o la sa min ye MSA ye ale cɛden ŋanaw ani u ka kɛlɛbolotigiw n'u ka kɛlɛdagatigiw u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan Musa Aga Siratumani ka maaw k'u ka marifaw filɛ fala ye u nana ka n'u sigi tilebilen in kɔrɔ ye DDR bɛɛ bɛ wele kelen kelen de ka se ka baara in kɛ o la sa min ye marabolo 4 minnu tara ni baara in kan ka kɛ o la Menaka bɛ o la sa min ye cɛden bɛ yen bi n'o b'a fɛ ka baara in bila sa fala ye a bɛɛ lajɛlen kɔni a bɛ kɛ Kidali cogo min a bɛ kɛ Moti ten wa a bɛ kɛ Segu o cogoya kelen in na nin baara in bɛna n'a to maa bɛ yen ni marifa b'i bolo nin waati na fala ye i ka se fanga tigilamaaw ma i ka na n'i ka marifa ye i yɛrɛ ye kɛlɛkɛden min ye n'i ka kɛlɛkɛden tɔn sɛbɛn b'i bolo i ka na n'o ye maanifin kelen i bɛ taa ten ne fala ye n bɛ bɔ nin yɔrɔ in na n bɛ bɔ nin dugu in na n bɛ bɔ nin na n'i ka marifa ye e ye kɛlɛkɛla ye wa i k'i ka marifa kɔni o bɛ minɛ i la fɔlɔ i tɔgɔ bɛ ta i jamu bɛ ta i bugunnatigɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka don sɛbɛn kɔnɔ ka se ka baara kɛ n'o ye général de corps d'armée Ismaël Wage nin y'ale ka maaw ka baara ye ministre Sajo ale bɛ lasigidenw bisimila fala ye Qatar ta tɛmɛnen kɔfɛ Allemagne lasigiden kura min nana an ka jamana kɔnɔ min ye Sajo Kamara ye a y'o bisimila kunungo nin kalo in tile 20 a ka baarakɛyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Allemagnekaw ka lasigiden kura n'o ye Korine Afrique ye muso dɔ fala ye a y'a bisimila a ka ministériso ɲɔgɔnyeso kɔnɔna na kumaw ye tali kɛ min na sa o ye Mali ni Allemagne bolodi ɲɔgɔnma min bɛ yen Allemagnekaw bɛ ka baara mun kɛ bi fala ye wolomasiri tabaw fɛ a dara wuli ka bon wulikajɔ ni bɛn ni kelenya min bɛ se ka kɛ ka dɔ fara o kan min ye Allemagne ye bila kɔnɔtin dɔwle ye ale fana mɛnna Mali kɔrɔ kosɛbɛ sabula jamana min don a bɛ jamana gale la min yɛrɛ sɔnna Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ma wa nin waati na u ka dɛmɛ kɔni tun bɛ na n'an dɛmɛ ni min ye hinɛ ta sira fɛ
na baaraba minnu fana bɛ se ka sigi sɛnɛko ta na sira fɛ ji bɛ se ka sɔrɔ cogo min nka nin waati laban in na fala ye wolomasiri tabaw farala kan sabula u yɛrɛ y'a ye k'a fɔ ko fo u ka an ka sɔrɔdasiw dɛmɛ u ka se ka baara kɛ ka ɲɛ hali kɔsa in na Allemagne sɔrɔdasi 2 olu bɔra yan n'an bɔra yen chauffeur ni Mali gouvernement layidu kun taara ɲɔgɔn ye min ye premier ministre ye ale ye chauffeur bisimila novembre kalo tile 6 fala ye o kɔfɛ min ye novembre kalo tile 13 ye gouvernement ministre olu ni chauffeur ye ɲɔgɔn ye u ye bɛnkan sɔrɔ ko ka se ka ko dɔw sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la laɲini 6 o de bɛ chauffeur bolo fala ye gouvernement ye layidu ta u ye sa ko maa minnu bɛ yen n'olu joginna olu bɛ se ka furakɛ cogo min o sɛbɛnw dili o kɛra kunungo fala ye min ye INPS ni AMO ni RAMED ye olu dira olu ma maa minnu bɛ nin baara na n'olu ye degun sɔrɔ k'a ye fana k'a fɔ ko min ye chauffeur ka laɲini dɔ wɛrɛ fana tun ye mun ye o ye k'a fɔ sa chauffeur minnu bɛ sotarama boli kɛ ani taxi boli kɛ Bamakɔ ni Kati olu y'a yira sa k'a fɔ ko degun kɔni b'olu kan ko sabula min ye an n'o sotarama ye o y'olu ka degun fanba ye u ka laɲini tɔ tun ye min ye sɔrɔdasi minnu chauffeur minnu binna ni Ala y'u ka kalifa minɛ u la olu denw u bɛ se cogo di ka don min ye pipi de la nation na ministre Assa Bajalo ko kun fɔlɔ de filɛ nin ye o ye ka sɛbɛn di maa joginnenw ma olu ka se ka furakɛ o kɔni larawulila k'o ban pewu o sɛbɛn kun fɔlɔ dira olu ma olu bɛna furakɛ san 3 kɔnɔna na n'o banna u yɛrɛ bɛ se ka yɔrɔ ta yɔrɔ min ka don u bɛ t'u furakɛ yɔrɔ min na min ye pipi de la nation ta ye a ko k'o bɛ taa sira dɔw fɛ fo jamanakuntigi de ka décret ta fala ye o baaraw fana bɛ sen na chauffeur ka laɲini tɔ ye min ye o y'u ka AMO ni u ka INPS ko ye ko ni Ala sɔnna ma décembre kalo in kɔnɔna fala ye u na baro sigi kɛ o kan minɛn minnu fana bɛ yen n'olu fana tonnen don Senegalikaw fɛ yen o fɛɛrɛw n'o dabaliw u y'olu fana kumaw ɲɛfɔ fo ka taa se mun tonnen don fana Kati yɛrɛ kɔnɔna na yan fala ye ko bɛna hakili jagabɔ kɛ o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min kunungo nin baara in kɛra ministre Assa Bajalo ale ka ministre so kɔnɔna na min ye Madina Sisoko n'a bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la bolimafɛnw ministre ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka taa fara i terikɛ kan n'o ye Fasun Kulubali baarakɛlaw ka ministre e terikɛ don fala ye aéroport polisiso min bɛ yen ko ɲɛmaa kura sɔrɔla a la min ye polisi directeur ye n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone danaya kurakurara maa min ka sa o ye commissaire Ablaye Mamadou Traoré ye Ablaye Mamadou Traoré ale bilara maa min nɔ na sa o ye commissaire Ibrahim Kebe ye nin waati na sa min ye polisiso min bɛ yen fala ye sɛbɛnko fɛn bɛɛ bɛ kɛ maaw donni ko ni maa bɛ yen ko bɛ taa baara kɛ sa polisiw ka baara hukumu kɔnɔna na fo commissariat yi i ka tɛmɛ ale fɛ ka se k'i ka baaraw kɛ wa hali ni bɛ taa ni denmisɛnnin ye dugula fala ye a papier bɛ taa yen awɔ olu de bɛ sɛgɛsɛgɛli bɛɛ kɛ wa olu de bɛ lakɔlɔsili caman fana kɛ yaasa maaw u bugunnatigɛ sɛbɛnw bɛ se ka dɔn cogo min baara ni baaradege ministre minnu bɛ AES kɔnɔ fala ye u ka baara hukumu kɔnɔna na kunungo alamisa jamanakuntigi Asimi a y'u bisimila Kuluba faama sigiyɔrɔ la maa min tun bɛ u ɲɛma ka taa jamanakuntigi fɛ yen o ye an yɛrɛ ka baara ni baaradege ministre ye n'o ye Umu Sali Sɛki ye fala ye ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sa o ye Niger ani Burkina ni Ghana olu kɔni ka maa mafalo nana Burkinakaw ka ministre min bɛ sanayɛlɛ kalanko kunna ale de tun bɛ yan n'o ye Abubakar Sabadogo ye Niger ministre min bɛ yen n'o bɛ olu ka jagoko kunna fala ye Ablaye Seydou ale ni masakɛ min bɔra Ganakaw fɛ yen ka na i ma se ka min tɔgɔ sɔrɔ o don sibi ko Drolor Boso Damte ale fana bɛ yen sabula olu ka conseil d'état u ka o bɛ komi sisan olu ka wasabulon dɔ ye fala ye o ɲɛmaa dɔ ye ale fana tun bɛ taama in na maa kofɔlen ninnu sa u tilalen kɔ lajɛ la u ni président Umu Sali Sɛki ko u ye baara min kɛ salonba in kɔnɔna na a y'o fɔ jamanakuntigi fana ye bilasiralikan mun d'u ma baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na don nataw la ani yɛlɛma minnu kan ka boloda o fana latigɛra u ye min ye Mali Burkina Niger ye Ghana u y'o far'u ka fala ye sabula Ghana y'a yira sa k'a fɔ ko bolola baara bɛ kɛ cogo min na Mali kɔnɔ minɛn fɔlɔ minnu bɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ yan olu bɛ baara kɛ n'o caman ye i n'a fɔ an ka misigolow wa min ye bolola yɛlɛma baaraw fana caman bɛ yen a tɛ se ka sinsin bi fiyewu f'i ka don jɛɛrɛ dɔ kɔnɔna na i ni minnu ka surun ɲɔgɔn na olu ni Burkina bɛ dancɛ bɔ Burkina ni Mali bɛ dancɛ bɔ k'o bɛɛ lajɛlen ye directement ye ka se ka baaraw kɛ ka ɲɛ farafinna an fanfɛ bolow fɛ min ye Ganakaw ye u k'u nakunba ye min ye fɛɛrɛ mun b'olu bolo kɛnɛ mun b'olu bolo ani baarakɛcogo mun b'olu bolo an ka se ka hakililaw falen ka taa ɲɔgɔn fɛ yen ka ɲɔgɔn dege baaraw la olu bɛ se ka ɲɛ cogo min na
ayasi jamana kuntigiw ka ɲɛma n'o ye général d'armée Asimi Goyita ye Fala ye a ko ko olu yɛrɛ kuntilenna ye nin ye koyi hakilina b'u la farafinna bɛ se ka sɔgɔ ɲɔgɔn na cogo min ka se ka baarabaw kɛ min ye salon ye ale sigi kunba kun y'o ye maa mafalenw fana nana ka se ka ye baara in kan bɛn ani ka sugu bulon kelen sɔrɔ cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔna na u ye kuma kɛ o kan musakaw bɛ se ka galaso ɲɔgɔn na cogo min na ka se ka kalansenw sigi kalanso minnu fana bɛ ka se ka baara kɛ n'olu ye k'olu sigi min ye Asimi ye a ko sa ko k'a ka foli ta k'a ɲɛsin Niger jamanakuntigi ma Ghana ta ani Burkina Faso ta a yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ ko baara ni baaradege minisiriw filɛ nin ka na ɲɔgɔn sɔrɔ min kɛ Mali la nin ye a b'u fo o la u bɛɛ lajɛlen nali la Mali kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya u yɛrɛ ka dugu kɔnɔna don a y'a yir'u la fana k'a fɔ ko min ye baara in ye k'a kan ka kɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye min ye denmisɛnninw ka baarakɛbaliya o bɛ se ka ban cogo min na AES ale kɔnɔna na sabula bayɛlɛmali ale jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ jamanakuntigi a y'a yir'u la fana k'a fɔ miirina minnu bɛ yen n'o ye jɔnya miirinaw ye o k'u b'u la u ka baara kɛ yaasa sifinw u jɔyɔrɔ bɛ se ka bon cogo min na Asimi kɔni y'a ɲini u fɛ sa ko fɔ a ko ka kɛ ni basigi min ye se ani dɔnko ani miirina ɲumanw sɔrɔli denmisɛnw ka se ka taabolo kura sɔrɔ ka se ka baara kɛ u yɛrɛ ye min b'u nafa u yɛrɛ tɔgɔla cakɛdaw kɔnɔna na perezan ko fana ko a b'u fo Mali sugandili la kana nin jɛrɛ in kunfɔlɔ kɛ ko a se a n'a daraja n'a a wulikajɔ n'a baara kɛcogo ɲuman k'Ala ko o du u bɛɛ lajɛlen ma wa a y'a yir'u la fana k'a fɔ fana an bɛ dabolo mun na nin waati na Fala ye maa si tɛ se ka taa ɲɛ na minnu bɛ ɲɔgɔn bolo n'an ma bolo di ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa o la AES baarakɛbolo hukumu kɔnɔna na baaraba minnu bɛna sigi n'o ye banque d'investissement ye a y'i da don o la ko bɛna to kosɛbɛ sɔrɔ kɔni yakubali ani yiriwali o baaraw bɛna se ka kɛ min ye ɲɔgɔn la falen hukumu fana kɔnɔna na Fala ye ko fɔ jamanaw k'u bolo di ɲɔgɔn ma yabula min ye Asimi ale ka fɔ la baaraba minnu bɛ yen ni AES olu kɛ o bugunnatigɛw n'o baaraw n'Ala sɔnna ma décembre kalo nata la maaw bɛna kibaruya kuraw mɛn kibaruya minnu bɛna na AES a yɛlɛ sanfɛ hali bi k'a sinsin ka fara baara telen tɔw kan kuma kun cɛra ni o ye Ala ye diɲɛ sirege naani tɔnba kɔnɔna na lasigiden mun bɛ yen n'o bɛnnen don cɛncɛnfuga jamanaw ma ale bɛ taama la taama in hukumu kɔnɔna na ani an ka jamana minisiri min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ baaraw kunna n'o ye Ablaye Diop ye o y'a bisimila kunungo Kulubakaw fɛ yen sabula ale ka minisiriso bɛ yen min ye Leonardo Santos Simao ye ale de kɔni ye maa sugandilen ye diɲɛ sirege naani tɔnba fɛ farafinna an fanfɛ bolo ale ni cɛncɛnfuga jamanaw ka se ka o baaraw kɛ nin waati in na ale yɛrɛ fana ye furancɛla fanga ɲɛmaa de b'a bolo han Fala ye awɔ maa ma sugandi fɔlɔ a ka taama ninnu o bɛ tali kɛ mun na bolodiɲɔgɔnma ni balimaya ni sinjiya sira min bɛ Nations Unies ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka na o layɛ kuma tɛ nin waati min na diɲɛ yɛrɛ ɲaaminen don kosɛbɛ a ko sa ko olu kɔni sigilen don k'a kow lajɛ kow taabolo ye min ye Ablaye ye ɲɛfɔli k'a ye Mali kɛlen don ka wulikajɔ min kɛ bi gouvernement ka ɲɛsin gɛlɛyaw ma waleya cɛjugu minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamananci ni wale kɛbagaw olu kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ka se ka olu kɔkari u n'u dɛmɛbaa jugu ka bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ Diop ko sa ko min ye wolomasiri tabaw kɔni kɛlen don ka baaraw kɛ ko sabula nin waati in na u kɛlen don ka fɛn fila ta sɔrɔw k'u ɲɛsin olu ma ani kunnafoni cɛjuguw dili a ko Mali wolomasiri tabaw kɔni ani AES taw olu sɔnnen don bi wulikajɔ ni cɛsiri sugu bɛɛ ma yaasa nin ko in kana se ka sen sɔrɔ cogoya si la min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ jamana ninnu bolo o bɛ k'a to bi wolomasiri tabaw bɛ k'u jɔ o jɔyɔrɔ la lakanako ta nasira la basigi o bɛ se ka na cogo min na sabula u y'a k'a fɔ ko nin waati laban in na AES jamana saba min faralen ɲɔgɔn kan Fala ye u ka dancɛw o yɛrɛ kɛlɛbolo belebeleba ye kɛlɛbolo min matarafalen don u yɛrɛ bolo bi kosɛbɛ Bamananci juguwale kɛlɛli la ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka kow sigi sen kan sɔrɔko ta nasira fɛ sa Diop y'a yira k'a fɔ ko daminɛ na o tun ye tiɲɛni don an ka jamana kɔnɔ nka bi bi in na alihamudulilayi ko yɛrɛ kɔni fanba ye min ye sisan sa Ablaye Diop ka kuma na o bɛ tali kɛ kibaruya jugu ni jajugu ni kunbaruya jugu minnu bɛ ka fɔ bi diɲɛ arajo so dɔw fɛ minnu bɛ yen bi n'olu t'a fɛ Mali ka basigi ko nka ko min ye Mali fana ye a fana sigilen tɛ k'i bolo fila d'a sen kan fɛɛrɛ minnu b'a bolo kuma tɛ jamanadenw kɛlen don ka wulikajɔ min boloda ka ko faamuyali min kɛ bi k'o kɛlen don misali ɲɛmaa caman ye Diop y'i sinsin min kan ko gɛlɛya min filɛ nin ye ko Mali ye min faamu a la Mali ye ko min ye a la k'o kɛlen don misali ye Mali bolo a n'a dɛmɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen minisiri Diop y'a yira sa santaw la k'a bisimila a dan kana a n'an bɛ bɛn sigi la an ka baaraw taabolo ye minnu ye AES kɔnɔna na ani Mali jamana yɛrɛ kelen ka tabiyaw ye minnu ye a y'olu fana ɲɛfɔ a ye
min ye maa kofɔlen ye a ko ko tiɲɛ yɛrɛ la Mali kan ka fɔ malidenw kan ka fɔ min ye diɲɛsiriki naani ka tɔn ye ale ka jɛkulu minnu sigilen no fan o fan fɛ u bɛ baara kɛ ni min ye nin waati in na fala o ye jamanadenw ka kuntilenna n'u ka ŋunanfan ye u tɛna n'u can k'u jɔ maa si i n'i ka baara kɛcogo tɛ i ka jamana taabolo cɛ olu kɔni bɛ farankan de ye yaasa jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na an sɔnkokaw fɛ yen min ye guwa 100 ye n'olu tun y'u sigiyɔrɔ bila fala ye o guwa 100 kɔnɔna na sa a yira sa k'a fɔ ko min ye donbolo kɔni kɛra olu ye donbolo min sa n'o kɛra o kɛra nin kalo in tile 18 min ye sefa wari 7,400 o kɔni tara ka di mɔgɔw ma ka malo d'u ma ka ɲɔ di min ye kaba ye ka taa se sɔ ma ani tulu ni sukaro ni nɔnɔ yaasa u ka se k'o kɛ k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ yanni waati dɔ cɛ baara in bɛ tali kɛ sa min ye PAM ale ka hakilinaw kɔnɔna na kuma tɛ nin waati gɛlɛya in na sumanw bɛɛ lajɛlen ma sɔrɔ fɔlɔ sankaw fɛ yen hakilina jugu ale ni futinɛ o bɛ se ka ban cogo min o kɛra kalansen ye kalansen min sigira sankaw fɛ yen nin kalo in tile 19 denmisɛnnin 120 o de nana sa ka bɔ san marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na san dugu kɔnɔna yɛrɛ b'a la si tɛnɛ ani baramadugukaw olu fɛ yen ko labɛnbaw y'a yira sa k'a kɛ kun ye ka se ka nin denmisɛnnin ninnu lakunu fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ yen sa n'o ye katigɛla walew ni bamacɛ walew ni futinɛ ye u bɛ se ka o kunbɛn cogo min na tile 5 baara in ONG ADEJ a n'a dɛmɛjɛkulu OCT Fondation olu de kɛlen don k'o baara boloda ɲɔrɔndi sayɛlikaw fɛ yen fala ye min ye bagan 900 olu de kan ka boloci kan ka kɛ olu de la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye ɲɔrɔndi sayɛlikaw fɛ yen bana cɛjugu min bɛ yen sa n'o kɔni bɛ baganmisɛnw minɛ o boloci o kurumbo karili kɛra nin kalo in tile 18 laɲini ye min ye sa maa bɛ ni bagan b'i bolo min ye 900 min bɛ ɲoro yɛrɛ n'a lamini bɛɛ lajɛlen la kalo 3 in kɔnɔna na fala ye i kana n'i ka bagan ye a ka sɔgɔ fu falaki nka ni kalo 3 in tɛmɛna gouvernement ye musaka min bɔ n'o baara banna i n'i bolo don i kun ka taa vétérinaire fɛ yen ka t'i ka bagan ka taa bolo ci ɲɛgɛn tɔgɔla don o sigira kulukorokaw fɛ ani sanuya min ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye sa hakililajigi don novembre kalo tile 19 a yira sa ka fɔ ko 100 sarada la maa 500 kɔni bi fala ye Mali kɔnɔ olu kɛlen tɛ ka o ko in matarafa kosɛbɛ koyi min ye ɲɛgɛnnata maaw ka hakɛ to banakɔtaa ka t'o kɛ tu la ani kɛrɛfɛlaw la o de kɔni ka ca kosɛbɛ min y'an ka togodaw la ye a yira k'a fɔ ko 100 sarada ko kelen don koyi min y'an ka dugubaw kɔnɔna na sa 7 de don fala ye ko min ye fɛɛrɛw ye sa olu ka sigi sen ka dugumisɛnw kɔnɔna na 7 don dugubaw kɔnɔna na 1 don min ye fɛɛrɛ ka se ka sigi ɲɛgɛnko ka matarafa ɲɛgɛn sanumaw ani jɛya walew ko bi caman bɔ banaw la kɛnɛ ka ɲi sa kɛnɛ kɔni ɲɛnajara kosɛbɛ jɛkulu min bɛ yen n'o ye nisɔndiyabugukaw ye olu ye maaw ɲɛnajɛ ni ɲɔgɔlɔn ye baara in bɛɛ lajɛlen sigira sen kan UNICEF ale ni minisiriso min sigilen don sanuya yiriwali kuntalajan o kunna fala ye seko ni dɔnko la tumutukaw fɛ yen kununko min ye tumutu gouvernorat kɔnɔna fala ye biennale min kan ka kɛ décembre kalo tile 18 ka taa bila a tile 28 na maa jumɛnw ni maa jumɛnw kan ka jouer don jumɛnw la n'o o ye région ka suw ye su min kɔni bɛ sa tirage kɛcogo la ni su kɔni sigira sen kan komi an ye min ye Moti cogo min su o su région 2 de tun bɛ jouer fala ye nka an b'a fɔ fɔlɔ région fɔlɔ min bɔra tirage la o ye Baɲangara ye filanan ye Segu ye sabanan ye Bamakɔ ye o classement in kan hali biennale yɛrɛ résultat sera ka kɛ tan a ka ɲi o dɔgɔnɔw mana taa se sɔrɔ kɔrɔbɔrɔw fɛ yen o ye ko duman ye dɛ fɔlɔ ka kɛ awa fala ye biennale kubu bɛ Segu de bolo dɛ o bila i kunkolo la dɛ Moti Moti anw de y'a ta dɛ anw de ye bɛɛ dan Moti Segu kɔni Baɲangara ye fɔlɔ ye Segu ye filanan ye Bamakɔ ye sabanan ye Kucala ale ye 4nan ye Kita ye 5nan ye San ye 6nan ye Kayi ye 7 ye Segin ye Buguni ye Nara ale ye 9 ye Sikaso ye 10 ye Menaka ye 11 ye 12 ye Kidali ye 13 ye Joyila ye 14 o ye Moti ye 15 o ye Ɲorodi Sahel ye 16 ye Gao ye 17 ye Tombouctou ye 18 o ye Tawdeni ye 19 o ye Douentza ye 20 o ye Kulukoro ye fala n'an y'a ta n'a kɛra cogo min na Moti ni minisiri ya papier bɔ ten cogo la o kɔrɔ su fɔlɔ Baɲangara ale ni Segu de bɛ maaw ɲɛnajɛ su filanan o bɛ kɛ Bamakɔ ni Kucala ye su sabanan o ye Kita ni San ye su naaninan o bɛ kɛ Buguni ale ni Kayi ye min ye su 6nan o bɛ kɛ Sikaso ale ni Nara ye
Menakani Kidal olu bɛ su 7 kɛ, su 8 o bɛ kɛ Joyila ani Moti ye, su 9 o bɛ kɛ Gao ni Nara ye, Tawde ni ale ni Tombouctou olu bɛ kɛ su 9 ye, su 10 sa o bɛ kɛ Douentza ni Kulukoro ye. Ayiwa Falaye o ye anw ka jate de ye fɔlɔ dɛ, parce que min kɛra Moti ka sanga o ma région ani Bamako faralen ɲɔgɔn kan 20 de don, Biennale yɛrɛ ye tile 10 ye. Su 10 de b'a kɔnɔ, donc fila de jouera Moti cogo min n'a kɛra ten a bɛna kɛ tan nka ministère mɔgɔw an b'o olu kɔnɔ. Falaye nin bɛ dan sigi an ka sɔgɔmada in na kibaruya la k'a fɔ dɔrɔn ko min ye Yves Bissouma ye ko ni Ala sɔnna ma ale bɛ sɔn ka garizɛgɛ sɔrɔ ka taa Galatasaray kaw fɛ yen. Galatasaray ko olu de kɔni bɔlen don a nɔfɛ kabini championnat daminɛna n'o ye Anglais ka championnat ye. Yves Bissouma bɛ tɔ min na nin waati in na o ye Tottenham ye, a ma ndolanci kɛ. Fɔlɔ k'a kun joginnen, fɔlɔ k'a ni entraîneur bilara ɲɔgɔn na, kɔfɛ ko a joginna, sisan ko Galatasaray mɔgɔw kɔni ka ni Tottenham ka kuma selen don ɲɛfɛ kosɛbɛ, u b'a fɛ ka Yves Bissouma k'a ta ka taa u fɛ yen yaasa a ka se ka ballon tan kɛ. A bɛ CAN na ou bien CAN liste ma bɔ fɔlɔ de, CAN liste ma bɔ fɔlɔ, ayiwa d'accord mais match amical tɛmɛnen a tɔgɔ kun t'a la dɛ, a ma kɛnɛya fɔlɔ, Ala ka nɔgɔya k'a ye. Nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la mun dira aw ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ, nɛgɛ kanɲɛ 21 an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛw kɛnɛ kan min ni nin si tɛ kelen, Ala ka tile hɛrɛ caya, Ala ka sabali ɲuman kɛ, sini kɛnɛ laban ɲuman Ala ka